Balimao, très très urgent et très bonne nouvelle. Bien mercredi 24 août 2022. Vraiment, ça m'a sorti du clara au fi. Mbadon. Mais, retard la donning quoi. Bonne nouvelle, follow du même Malion. Awa ko premier ministre Shogel est junior sur la toman sur la Burkina fana premier ministre de Borabi ko tient la ko France nafa foite France la. Burkina premier ministre Borabi ka kuma bi. Ma fana ngo Shogel junior nana. Bravo au maréchal Assimi. Burkina premier ministre Borabi ko France ko nafa foite France la. Ko amboro na ko bi ko tient la. Ko lu fana bena deme baga were o nginu wer la moni France te kelingi. Ma Assimi kera kalo yelende ka Afrique benye elebi. Oh, Shogeli kumana gogo Shogeli ani dien bebla nyona. Burkina premier ministre fana bora ka kuma de. O ko so ko ni mu me baladinda me balabadida. Ima kamara fana tara discours ke Moscou. Kamara ka discours non dien bedu. Merci au colonel Kamara. Malien. Bonne nouvelle fana e jumengi. Ko Mali gouvernement maréchal Assimi des décisions ta président Assimi anga président nyuma Assimi a décision d'état conseil des ministres là. Ko Mali dugu jukoro fɛn bɛɛ bɛ kɛ Mali ta ye awɔ Mali diya kuma sera koyi mɔgɔ si tɛ taa tunga la bilen Malien bɛɛ k'i da ka sinɔgɔ Mali diya kuma de selen filɛ tantɔ ala ni cɛ koyi an ka président Assimi décision ta Mali sanu a bɛ bɔ Mali yɛrɛ entreprise de b'a bɔ awɔ Mali de b'a ka fɛnw feere mɔgɔ si tɛ na Mali ka ressources si exploiter k'i sago kɛ Mali la Mali yɛrɛ de bɛ a yɛrɛ ka entreprise sigi k'a ka baaraw kɛ fana jamana flom be ka kɛ o Afrique du Sud ani Algérie Mali ya sabana ni ma fili dɛ dɔw ko Ghana bon je ne suis pas trop sûr donc Mali ya ka indépendance complète de sɔrɔ no bara kɛnɛ sira sɔrɔ Malien si mago tɛ ka taa tunga la bilen m'bo fɔ ɲɛna bi bɛɛ nisɔndiyalen bɛ bi ni yɔrɔ la an balimacɛ dɔ bɛ yen nɔ ko Guide Lajo activiste do a fana bɛ video kɛ k'an ne yɛrɛ kun bɔra ka video kɛ n ka taa soutenir mais ne segu tungara kun t'a dɔn ngani marakaw de bɛ kɛlɛ la u ka jɔnya ko kɛlɛ n kun t'o kalama maraka caman ye n wele an ye ɲɔgɔn faamuya dɔw yɛrɛ y'a kɛ kɛlɛ yɛrɛ ye ka k'i n'a fɔ ne bɛ ka Guide Lajo ka hakilinata de défend marakaw contre la ne t'a kalama ngani marakaw bɛ ɲɔgɔn ani marakaw bɛ kɛlɛ la dɛ ne yɛrɛ maraka de donc ne tɛ kɛlɛ in na quoi mais ne bɔra kalama de ne kɛlen kɔfɛ ka video kɛ k'u y'a bila mandat de dépôt la ko ka don kaso bonba la donc ka a kiri ka gɛlɛn dɔɔni bon ni yɔrɔ kɛ na tiɲɛna ne kun t'a dɔn n ka ni marakaw bɛ ɲɔgɔn na n'a ye i da d'olu ka fagaliko kumaw ni fɛnw na n kun t'o si kalama est-ce que vous voyez parce que an ɲɛ b'a la tile fila in na u bɛ k'an ka mɔgɔw caman minɛ mais tiɲɛ yɛrɛ fana na ni ko dɔ kɛra n'a ka mɔgɔw ni ko dɔ kɛni kɛra mun ni ko wɛrɛw tɛ kelen ye vraiment o yɔrɔ la an b'o kɛ ni négociation de parce que hɔrɔnya fana n'an ka mɛn Mali kɔrɔ nɔfɛ ni ko dɔn mun fana tɛ taa mun kɔ vraiment an man ka se k'an bɛ fasa ja n'o ye donc o yɔrɔ explication ye ka ɲɛfɔ n balimacɛ Abdou Niang ɲɛna Mali diya kuma de sera Mali bɛna k'an bɛɛ de sago aw de jeunesse ye aw ni ouverture média Ali Maliki Konate ani Tayiruba a y'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sa ka nin kɛlɛ in dabila ne b'aw deli Ala n'a kira kama a y'aw miiri dɔrɔn jamana in sɛgɛra trop cɛw bɛ ka ɲɔgɔn sama wagati min na prévu yirala ko Faransi de ye terroriste ye aw yɛrɛ ma bɛ ka ɲɔgɔn wuli ko aw ye terroriste ye terroriste tɛ fila ye terroriste ye kelen de Faransi de ye terroriste ye mon petit frère Abdou Niang vraiment ne kɛni bi deli de bɔ ni agenda ninnu kɔnɔ quoi Abdou Niang i bɛ ka hakili bɔ Faransi de kɔ indirectement olu k'o dabila sa a ye na Faransi de yira gouvernement ko Faransi de taara an ka mɔgɔ faga Tessine ko prévu b'u bolo donc ne bolo ni Faransi bɛ ka kɛlɛ n'aw nana kɛlɛ wɛrɛw créer c'est pour que mɔgɔ ka ɲinɛ Faransi kɔ a ye bɔ logique kɔnɔ ne bɛ saga sɔngɔ di Ben le cerveau ma a bɛ saga faga ka Maliki Konate wele ka ouverture média mɔgɔw wele ka fɛn wele a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ Tayiruba wele an ka saga sogo ɲimi cɛ bɛɛ jeune de Mali yɛrɛ n ne delila ka sigi n ko ouverture média ɲɛmɔgɔ ye n k'a kɛra président ye ne ni Ala cɛ walayi n y'a fɔ n ka ekɔliden kɔrɔ ɲɛna Thierno Ndiaye ɲɛna donc an bɛɛ de jeune ye sa Maliyɛnw an ka Burkina premier ministre ka kumakan na mɛn yan yɔrɔ la bi ka di dɛ bi ye sini Ala kale aw n'an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ Burkina premier ministre ko k'olu tɛ to ni Faransi ye bilen dɛ. Certains Burkinabés estiment aujourd'hui, en tout cas une partie de l'opinion, qu'il faut aller vers d'autres partenaires, notamment la Russie. Est-ce que déjà vous partagez cette opinion? On a vu une délégation, en tout cas du Burkina Faso, de haut niveau qui était au Mali. Est-ce que vous partagez cette opinion d'une partie des Burkinabés? Nous avons des relations de partenariat avec la Russie depuis bien longtemps. Alors sur la question des partenariats, nous l'avons toujours dit, nous sommes dans une logique de diversification. La diversification des partenariats repose sur plusieurs principes. Que nous sommes
Voilà. Nous sommes dans une logique de diversification. Maliens, toi, au Canada, mena nyafana bamanakana. Ako, ko lube orona, ko Burkina orona bi, ko Burkina tse ka toni France kelenye, kanga na nyogon neken. Ko parce que ko sincérité batte blé, ko France nali man nafa fo nya Burkina ye, ko tiers la, ko Burkina fana bena a bolo sama mo were o no fe, ina fo Mali ya ke chuga mina. Ku tise ka to ko sino ku ga jamana de tlato fle ou la sisan. Asimi kera kalo yelende ka Afrique benye ele bi. Président Simi ala ka ke chiye ka dima. Premier ministre Sogel ala ka chini kena di aw bela jelema. Anyo de fo bela jelengena. Mali e Afrique benye ele bi. Djembebe ka nyabo Mali fe bi. O de ko so mon petit frère Abdou Nyangma ayeni kelen ndabla sa. Djembebe ka nyabo bebe fe ka ke Malien e bi. Katla ka Malien de fla ko lube kala en ko dabla sa. Ayaye Burkina premier ministre ye mon fo akoko partenariat de diversification. O de dowraye ka ira ka fo kutina toni France kelenge de. Ku fana beta irisu no fe. Burkina Faso ko beta irisu no fe de ko de bi kelende. Ko to toni France ye de. Donc oube ka gira ka fo bebe ka nya ele don muna na noyi parce que depuis Mali a bois da domina ko France yere di terroriste be commencer ka tege France la jamana Afrique bebe ka muruti koy soni be ka ba isa na Sénégal fa be muruti jamana bebe commencer ka muruti ne da fo onyena ka nogo bola pew donc ambe do de kala ka jamana nke Malien de sakoyi Malien de wa kana décourager ayaw tegaw di ñogo may ñogon kele u dabla ni watina aw be ko kadine toro wallahi e ala ne ngebe ba Mali bar la ne ngate awla anga Mali de bena dia wallahi asimi ide kura minta ko Mali fembebe ke Mali yere Malien yere de be entreprise ou aka entreprise ou créer kaka pétrole féré kaka sanu féré kaka fembe féré a fembebe glan Mali kono a izinu na fembebe ke Mali kono oye Mali blato parmi les pays les plus développés du monde soni be katro français be na barake de ke Mali kono na ma ke aka shimon teke kono mais ala kani shimaya de di asimi ma wallahi beka gouvernement de menina ay ñun kelew da krefe aka balu bla par terre balma marakaw wallahi ne te ka fana kele ne guide la jo ne ta ka video la jela kana obe jonya kele la kani marakaw be jonya kele la nta kala mayre donc ko fo ka no ko bula malien be kadini wallahi donc malien a fait a ko flede mena yele ko de ira awlabi biye sina la kali donc a flene anga tchera kuma to la me d'aller vers le partenaire qui nous arrange, si je peux parler ainsi, quitte à froisser des partenaires historiques. Voilà, si certains partenaires ne sont pas contents du fait que nous allons avec d'autres, bon, ce sera donc à notre corps défendant que nous allons donc rompre le partenariat avec eux. Ensuite, Koni mo kolu bena jenyoya Burkina kolu bunu tege di irisuma kono ma ben France ma ko France ka taka ka bo Burkina kono ayo kuma fo indirectement di kolu te a yamara di jamana si surasima kikena oluga jamana ta kiba kisago yo ko bana pew ala asimika keleke koyi ala asimika keleke de anga kuma intolame. La diversification est fondée sur le principe de la sincérité. Il faudra que ce soit des partenaires sincères qui veulent effectivement nous aider et que nous soyons donc dans une logique de partenariat gagnant-gagnant. Ensuite, également, sur la question militaire, le partenariat donc est fondé sur le principe de l'indépendance territoriale. C'est pour dire que dans cette logique de partenariat, il n'est pas question pour nous que des troupes étrangères viennent mener donc le combat que nous menons à l'heure actuelle. Voilà. Kolute djenaye ko jamana shikana. Yaro jamana chama kumbe feka faranga ko beta uga sorasu bla Burkina. Burkina murutira da awa Burkina nya yelela. Asimi e benya yele asimi debi asimi e prevu ira domina ko France debe katanga mogo faka be commencera ka muruti. Ne France ka ko bani de peu chouet anga kuma to la me. Ko mo wara na fara ko sorasi dunante taka oluga dugula de ko c'est fini anga kuma to la me. Donc à la place des forces de défense et de sécurité. Et l'autre aspect, c'est l'optimisation des atouts de chaque partenaire. Et c'est extrêmement important aujourd'hui. Alors, Monsieur le Premier ministre, vous parlez de la diversification des partenaires. C'est vrai qu'on a un partenaire classique qui est la France. Il y en a qui pensent aussi à la Russie, à bien d'autres pays. Mais il y a de plus en plus de Burkinabés qui estiment qu'aujourd'hui, il faut donc rompre définitivement avec la France. Qu'est-ce que vous pensez justement dans ce domaine-là? Est-ce que vous pensez qu'ils ont raison, ceux-là qui demandent justement une rupture totale avec? Ko Burkinabé chama de beka Bobby.
ko ka France geng aba Burkina ko premier ministre ka hakilata e jumenye ayala je premier ministre bina jabe mundi arno de France. Je pense que effectivement il y a des questions à se poser et je comprends leurs revendications parce que la France, c'est vrai, c'est le partenaire historique et c'est le premier partenaire, même en termes de chiffres. Mais il faut également donc dire que, comme ce qu'un devancier l'a dit, l'aide doit aider à assassiner l'aide. Et si depuis des années, cette aide, cette coopération n'a pas permis d'assassiner l'aide, il faut se poser des questions. Et je suis tout à fait d'accord qu'effectivement, aujourd'hui, il faut revoir. Journaliste y'a ɲini ko Burkina be ko France ka taga ka bɔ Mali Burkina ko premier ministre ni ye Burkina premier ministre de ka kuma tanto ni ye Burkina premier ministre de ay Choguel la digo atara Choguel ga université la Burkina président tara Assimi ga université la Assimiline et Chogueline Malion Burkina premier ministre ko journaliste y'a ɲini ko Burkina be ko France ka taga ka bɔ Burkina de Burkina premier ministre y'a yira ka fɔ ko tiɲɛ la kamero na ko bi ko an kana ɲɔgɔn nɛgɛn ko Burkina be b'u jo kan ko parce que ko France ka dɛmɛ tɛ ka foyi ɲa Burkina ye bi ko France ka dɛmɛ tɛ ka foyi ɲa ko san caman ko France be Burkina ko Burkina be ka faga k'u ka dugu bɛ ka ci Maliens ala ye an ka tiɲɛ bange bi dɛ an kan k'o fêter ɲɔgɔn fɛ de o fêteli la ne bɛ saga san Ben le cerveau be n bɛ saga san ka di Ben le cerveau ma a bɛ ouverture média mɔgɔ bɛɛ wele ka Abdou Niang wele ka Tayiruba wele ka Boubou Mabel wele ka bɛɛ wele an ka sagasogo ɲimi cɛ anw de jeunesse ye sa an ka ɲɔgɔn sama ba in dabila ni a ɲɔgɔn sama fana bɛna parce que dɔw fana b'a essayer k'u bɛ France défendre dɛ an bɛ Maliki Konate fana wele ka Abdou Niang wele ka bɛɛ wele cɛ an bɛɛ de jeunesse ye sa a y'a kɛ Ala kama an ka ko jamana in fitiri y'anw de ye Assimi hakilinata kura min ta Mali jeunesse bɛɛ fo ni tɛ Mali fɛ an bɛɛ kan ka bɛɛ to yen nin wagati in kan ka kɛ wagati ye an bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma nin kan ka kɛ wagati ye an kan ka ko bɛɛ da kɛrɛfɛ an ka président dɛmɛ wallahi président in bɛ fɛ ka jamana in k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya de d'a ma n'a kɛra hali an mɔdenw u mago tɛ ka taga France bilen u mago tɛ ka taa dugu wɛrɛ la bilen c'est l'indépendance totale ça sera une première dans l'Afrique francophone grâce au digne fils Maréchal Assimi ala k'a ɲɛ bolo Maliens an ka premier ministre ka kuma tɔ lamɛn dɛ ni ye Burkina premier ministre de mankan ye a y'a lajɛ a bɛna kuma min fana fɔ yan. Nous en tant que dirigeants nous ne pouvons pas continuer à rester sourds, à rester insensibles face à ces revendications, parce que nous avons des composantes importantes de notre peuple. Voilà. Kolu jamana ɲamɔgɔw, kolu Burkina, ko ale premier ministre ani président, kolu tɛ se k'u ka jamana kɔnɔdenw labila France ye. A ye kuma in lamɛn dɛ. Kolu se k'i kulo ci, u ka jamanadenw bɛ ka maɲumakoto kasi kɛ, k'u tɔɔrɔla, k'u sɛgɛnna, ko no olu ma u ka jamana kɔnɔdenw lamɛn. Ko kɔrɔ k'a fɔ k'olu ye fasoden jugu de ko vraiment ko Burkina bɛɛ bɛ ka kuma mun fɔ ko tiɲɛ de don Ala ko tiɲɛ de don an ka nin kuma lamɛn donc o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na o nisɔndiya de bɛ bɛɛ lajɛlen na bɛɛ nisɔndiyalen don an b'a fɔ o yɔrɔ la ko tare Maliens an ka kuma tɔ lamɛn an y'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna dɛ a y'a to n ka dɔ bloqué ka bɔ yen fɔlɔ ligne na voilà an bɛ continuer an ka baara ɲuman fɛ ani fasoden ɲuman bɛ baara la mɛ ɲɔgɔn fɛ an ka kuma tɔ lamɛn. Je réclame et donc il faut bien sûr qu'à un moment donné donc nous puissions regarder mais je voudrais terminer en soulignant qu'il n'y a aucun problème entre le peuple burkinabé et le peuple français. Donc Maliens o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la ko problème tɛ. C'est eux les vrais idiots. Excellence, on va. Voilà. Ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko Burkina jeunesse wulilen bɛ ka jɔ bi k'u ɲɛ yɛlɛla u tulo da yɛlɛla ko ni mɔgɔ m'o faamuya ko ye lagalagatɔ de ko sinon k'olu bɛ fanga la k'olu ɲɛ b'a la mun bɛ ka kɛ ko Burkina bɛɛ wulilen bɛ u ka laɲini k'u ɲɛ yɛlɛlen don dɛ ko mɔgɔ ti se k'u ta u ɲɛna bilen a y'a lajɛ dɛ nin y'u ka premier ministre de mankan ye ko défense partenariat partenaires internationaux. Le Burkina Faso se réserve le droit de diversifier ses partenariats, quitte à froisser les partenaires historiques, a fait savoir le premier ministre burkinabé Albert Ouedraogo dans son grand entretien avec
la radio-télévision burkinabé le 23 août 2022. A bela jele sebene fila orola. Burkina président e kumalaba mon fo a ko mogo be dien kalama kiba don ko benye yelela ko Afrique jeunesse benye yelela ko surtout ko Burkina jeunesse ko be ka bu jode kan kawa ko lu fana bu ka jeunesse ko bi awa francika ko bana aya la jere premier ministre de kumaka fle tanto ngo choguelisme atara Choguel ka université la koyi. Bravo premier ministre Choguel, bravo premier ministre Ouedraogo Burkinabé anga ñor la je. Mais permettez-moi de dire une chose. Nous avons une jeunesse africaine, particulièrement burkinabé, qui est devenue de plus en plus consciente, qui est de plus en plus éclairée et qui est de plus en plus décomplexée. Et ceux qui n'ont pas compris ça, c'est eux les vrais idiots. Bada. Et tu as commandé, comme on m'a fait, ko la todi, ko te dien kalama, ko c'est eux les vrais idiots. Amba foko tare ni orola, amba foko tare. En bénisson diara, en be wasara. Vraiment, ni de kundu ka nyefo bela jelante ke video jam ambe video blanc orola. Ama nyini ouverture media mogo ani Tayruba, ani Maliki Konate, ani Abdou Niang, che ayo teke de nyongo masa. Aya nyabala djembebe ka nyabo Mali febi. Mali be ka bla niveau de la bi, amadli ka Afrique pays ma niveau misoro. Bébé fait ka malien bi, katla ka malien den flaw yo ko be ka nyongo détruit. Vraiment c'est grave. Tcheninte a kelen damanda o shila. Abaw be jikin dugumadi. Plus particulièrement Abdou Niang ouverture média. Plentiko kuma bawda trop. Tandambe ya bo logique kono. On ne ka conseiller ka dawma. Ala ka akili nyuma dambela jelema akambe.